nga bi ntenendonya donkiwaru ntenendonya mi na benendo marsikalo tlemwa ani kelema abena damne ni femi uye kobade au chokoroba ani musokoroba obidili ka femi mfanye ode kafo kobati ke kachaya anga nyamakalaw ni anga dofo tigi ku ni chinyedo kani kobati ke kachaya o kunga ku ni koba min kera ku mo na me kulakali maere bisika bisikia hali ni mali be koninte kuchalakaw uluna men folila unani kalu into beke ni na maere bisika fo bina sain beke ni kumana eku akera min nyana hali min yedimson ye ulu koni na ni fo kafo yala ba do kafo asimin kuita kabla tun sigira fangana domi amma delika tama minge jamana kono kwayo ka tama folo kwayo ke kuchala de nga taku min tumbe asimin kuitala uti wali mando ani barika dade kanyeshi kuchala kauma kasabuke uye malike dangeli bada kori minzorla malife nyine akori nyoma delika soro malife ama nyona chaya madelika soro malife kana anga jamana ke jamana ye jamana miye farafin jamana bela jelenda farafin jamana ukachani jamana biduru ye ujoro folo setigi jamana ube na fulubatigi ube fangatigi ube nga mali de ye farafina beda ankori chikeli la nyine oni mali sera koke o make maore tlela o kera asimu kuita de tlela asimu kuita ko kwabita barikada ani bunye maseginge mali kori chikela uye sibiri sogoma dafe asimu pangulun jigin sumi no be kati wala pangulun ta sumi mbe kati no ye anga jamana kelechew no sorla siuye anga sana kelechew uka pangulun jigiro ani pangulun tayoro mi mbe kati asimu sogoma da jona fe asimu ye pangulun de tai wa asimu yere aduna pangulun mi kono oye mali sorla si uka pangulun de asimun tara mali pangulun bulilaw sorla siu yaraw no maldewnye ulude avion bulilaw ye asimun doni kabo onfe Bamako kata na yefo kuchala uye minke pangulun bulilila sanfe lere keleni ko mabiseka fo lere keleni minuti tanu nduru nyona pangulun sorla kachun kuchala achuna itumami asimun bismillah fanga yere ka chesigi mimbe kuchala asimun bismillah o defe asimun bismillah toy asimun kuita bismillah min kera colonel Sisefe ale fanga ka chesigi abe fomi man gouverneur kuchala bismillah rani buguti dimisin dowe ulu koni flendama o flengoni la dado ni dunamba nana jigi dugu kono abe bismillah chogomi uya bismillah bismillah ra onfe malikona ni anga jamana kuntigi be bismillah yoro fen folo ni na be bismillah noyi o jamana yere jonjonde. Tous les drapeaux nationaux retentissent l'hymne national. En façon malika kelebolo mimbe kuchala ulu ye buye masenginka ayetmana asimi kunda kuchala du kunanka chew muso dimisin makoro mashi tundafe ningata lakalinye nyajira ula kafoni nyona ko abime amake asimi reni ya shinfuloyi kabla sigira fangana akatama kado afa jamana kono noye maliye akatama folo bena yoro mima uye kuchala de kuchala ka ufana mashite ni amaja mamiye angoni mumwaye demise makoro che animso betumba fe asimu ngaye nyena sabu jamana kale falendu alela ambe domine inafako be wa kuchala mara ere wuludindu koyi chugumi ngana fongo ngasika alakale
aka don tariku la nga ko seere ye kucala denmisɛnw cɛw musow maakɔrɔbaw ninnu bɔra i n'a fɔ kɔnɔkolo ka taa Asimi Koyita ka taa bisimila seereya minnu sɔrɔla o dɔw filɛ. Jamala hauta boy ama foyi ko fɔ fu kucalakaw u ka yira Asimuna diɲɛ k'a ye ka fɔ olu ka jamanakuntigi kubu ye wa u yɛrɛ ko bɛ jamanakuntigi ye koyi n'o ye Asimi ye nisɔndiya min tun bɛ a ɲɛkun kan kucala dugu kɔnɔna na o ma dogo wa n bɛ fɛn kelen min di fɔ aw ye a tun tɛ mobili datugulen kɔnɔ koyi u ka mobili jɛman minnu bɛ n'a bɛ f'u ma ko katikati sigiyɔrɔ kɔni bɛ ɲɛfɛ o ye datugulen nka kɔfɛla in dayɛlɛlen don Asimi tun jɔlen don o de kɔnɔ sɔrɔlasi marifatigiw kɛmɛ k'a lamini. Cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ faso kɔnɔ kɛ hali n'a y'a sɔrɔ jamana datugulen don wa sigiɲɔgɔn jamanaw fɛ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ balo sɔngɔ ka gɛlɛ hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ lakana sabatilen tɛ Mali fan bɛɛ fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye kucala yɛrɛ ani Sikaso mara ye nin bɛɛ lajɛlen si ma to jama ka bɔ i n'a fɔ kɔnɔkolo maa si tɛ n'o tun b'a fɛ nin ko in ka lakali ye bɛɛ tun b'a fɛ n k'a ye ɲɛ na n k'a mɛn tulo la a ka kɛ ɲɛna n k'a kɛ a lakalibaa ye. Anw minnu tun bɛ kucala sa anw tun bɛ kucala ntolaci kɛnɛ kan Asimi donna ye waati min kabako a y'a sɔrɔ sigiyɔrɔw banna jɔyɔrɔ yɛrɛ banna koyi ntolaci kɛnɛ in a seleke 4 bɛɛ lajɛlen tun falen don sigiyɔrɔ tun tɛ yen sigiyɔrɔ bannen kɔfɛ mɔgɔw y'u jɔ ka fan bɛɛ lajɛlen lamini Asimi donna waati min a ma taa i sigiyɔrɔ la koyi ntolaci kɛnɛ in fan 4 bɛɛ lajɛlen a taamana de a nana tɛmɛ ne yɛrɛ kɛrɛfɛ a tɛmɛna ne ni mɔgɔ tun tɛ ne n'a cɛ n'i y'a janya lajɛ a tɛ tɛmɛ mètre 1 kan awɔ jama min tun b'a nɔfɛ o y'an ka jamana sɔrɔlasi ŋanaw ye an b'a fɔ an ka sɔrɔlasi kɛlɛ minnu ma ko nasiwulu cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw u melekelen i ko cɛbilenkɛ kɛlɛ marifa b'u bolo Asimi yɛrɛ ɲa ni mɔgɔ min ye o ye Maliki Jaw de ye an ka laadafini tun b'o la ne ye cɛ 2 min dɔn o tun ye olu ye hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ funteni tun fanga ka bon tile fanga tun ka bon ka se hakɛ min ma bɛɛ kɔni y'a ye sabu a taamana hali minnu bɛ sinsan kɔfɛ Asimi taamana k'olu bɛɛ lajɛlen fo. Lajɛ kani jamaba in lajɛ Asimi ka taama hali mɔgɔ minnu jɔlen don sinsan kɔfɛ Asimi taara nin bɛɛ lajɛlen lajɛ. Marsi kalo tile 19 san 2022 minnu bɛ ɲinini kɛ a y'a sɛbɛn aw k'a bila kucalakaw ye maabɔ bi k'a fɔ ko ni maa bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ ka Mali mɔgɔ tɔw fara o kan ka Kitakaw fara o kan ka Bugunikaw fara o kan ka Sikaso fara a kan ka Fana fara a kan ka Kulukoro fara a kan ka San fara a kan ka Yoroso fara a kan ka Segu fara a kan Mali mara bɛɛ fɛn fɛn bɛ kɔɔri sɛnɛ a bɛɛ ka ciden bɛ kucala yan bi ka na jamanakuntigi kunbɛn ni ne Mali ye an danbɛ an ka seko n'an ka dɔnko an ye jamanatigiw bila ɲɛfɛ an y'an ka dugutigiw bila ɲɛfɛ an y'an ka dalaratigiw bila ɲɛfɛ
an nana don décentralisation kɔnɔ an y'an ka maire sigi olu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ni hakili ye jamana ɲɛmɔgɔ bɛ baara la walasa ka se ka jamana bɔ dingɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ jamana ka bɔ dingɛ kɔnɔ ka basigi kɛ yiriwa b'o sira la kɔri de y'o kalaminɛ dɔ ye an b'an ka force de défense et de sécurité fo u bɛ baara min na sisan bɛɛ b'a dɔn u ni ce u ni baraji merci aux forces de défense et de sécurité du Mali bravo. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an ye seereya minnu sɔrɔ a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye kuma ninnu fanba kɛra nansarakan na an tɛna se k'a fɔ an b'o bɛɛ lakali aw ye nka bisimilali min kɛra dugutigiw ka ciden fɛ olu ye min fɔ jamanakuntigi ye o filɛ nin ye. jamanakuntigi n bɛ foli k'i ye i n'i nɔla bɛɛ maa o maa tuguni i kɔ ka na n b'i fo i jɔyɔrɔ la kuma min bɛ ne da dugutigiw bɛɛ la dɔgɔnin filɛ u cɛla mara dugutigiw u bɛɛ la dɔgɔnin filɛ u ko n ka na foli k'i ye ka bonyamasegin k'i ye ka kɛɲɛ ni i ye min kɛ jamana cikɛlaw ye kɔɔrisɛnɛ kucala t'a ma dunan ye nka depuis don min na i y'a fɔ ko Mali b'i kɔfɛ kɔɔrisɛnɛ na k'i b'a fɛ Mali ka jɔ sen sɔrɔ ka kɛ premier ye i y'a dabali min tigɛ a diyara Mali cikɛla bɛɛ ye dabali fɔlɔ o ye ka sɔngɔ don kɔɔri la min sɔngɔ ma deli ka sigi kɔɔri la o kɛra dabali filanan kɔɔrisɛnɛ tɛ taa nɔgɔ sɔrɔli kɔ ka nɔgɔ sɔngɔ to 2,200 la o kɛra o kɔfɛ ka faso den ta k'o bila ɲɛmaya la k'a k'a sinfonya place min bɛ Mali bolo n'o an tora kɔfɛ ko k'o place d'a ma ka an ka baden sigi n'o ye Nanko Danbɛlɛ ko k'o baara kɛ k'i y'o kɛ salon jamana ma dɔwɛrɛ sɔrɔ tɔni 160 an b'o dafa yɛrɛ an tun bɛ kɔlɔn de kɔnɔ nka bi an bɛ taa tɔni 700 ni kɔ la o kɔrɔ an bɛ sebe sanfɛ kucala dugutigiw ko miyankala dugutigiw ko Mali kɔɔrisɛnɛ dugutigiw ko k'u dar'i la bi dɔ farala danaya kan mun kosɔn utu tɛmɛnen mois d'août tɛmɛnen premier ministre ko ale ka première sortie k'a nana kucala o y'a sɔrɔ an ye danni min kɛ a ka ca tari 700 ye dugutigiw ko k'an b'i ci ka taa fɔ jamanakuntigi ye k'a fɔ ɲina an bɛna kɔɔri sɔrɔ an ma sigi ni kɔɔri min sɔrɔli ye wa an b'a ɲin'a fɛ n'o kɔɔri sɔrɔla an ka jɛ ka na fɛti kɛ kucala dugutigiw ko weleli ci don ala mina fana ye ci dɔ ye dɛ i bɛ mɔgɔ dɔ wele ɲɛmɔgɔ la a tina surtout jamana bɛ cogo min na i y'o bɛɛ ye ka wuli ka taama ka na dugutigiw ka bonyamasegin kɛ dugutigiw ko walahi ko ala k'i sara bi an kun y'an ka fugula fa ka sababu kɛ jamana taabolo ye ka sababu kɛ i yɛrɛ taabolo ye dutigi bɛɛ kunkɔrɔtara i ka du kɔnɔ jamanaden bɛɛ kunkɔrɔtara i ka jamana kɔnɔ wa farafinden bɛɛ kunkɔrɔtara farafin ko k'i fo la k'i waliɲuman dɔn n tɛna kuma janya parce que u ma kuma jan don da u ko dɔrɔn n k'a f'i ye n'i ye kɔɔri dɛmɛ i ye Mali bɛɛ de dɛmɛ i tɛ se ka mɔgɔ hakɛ fɔ parce que n'i ye kɔɔri dɛmɛ i b'a ye nandaga kɔnɔ o kɔrɔ o ye bɛɛ ye o tɛ mɔgɔ kelen ye n'i ye cikɛlaw dɛmɛ i ye jamana tuloma dɛmɛ wa i jija o la n'i jijar'o la dugutigiw ko foyi tɛ yen bilen ɲɛ t'a kɔ ɲɛ t'a de bɛ yen sɛnɛ de bɛ taa ni jamana in ye ɲɛfɛ jamana o jamana i tɛ se ka taa ɲɛ abada n'i ma sɛnɛ dɛmɛ wa e y'a baara min kɛ u bɛ dugawu k'i ye sijan ani kɛnɛya ko ala k'a d'i ma i ka gouvernement sijan ani kɛnɛya ko ala k'a di i ka gouvernement ma u ko mun ye nzamɔgɔ ja ma pi nzamɔgɔ o kɔrɔ i ye cɛfarinden ye i yɛrɛ kɛra cɛfarin ye o kɔrɔ ye k'a fɔ n bɔra a la ani n kɛra a la kelen tɛ dɛ mɛ fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i la ko k'o foli d'i ma Claire Mutɛgɛ Claire Mutiongo Claire Mutɛgɛ Claire fɛn o fɛn bɛ ci tɛgɛ voilà o ko ka kɔrɔfɔ daɲa nafolo kafilaw na goita fan fo dugutigiw ka dantigɛlikɛla u tilala kuma na tuma min cikɛlaw n'o ye kɔɔri cikɛlaw Mali fantan naani kɔɔri cikɛlaw olu fana ye u ka ciden min tun bɛ yen o ye min lase o filɛ nin ye jamanakuntigi an b'i fo ani maa o maa bɛ kɔ ka bɔ Bamakɔ ka na Kucalaya bi k'o bɛɛ aw danga se Kucalaya
cikan bɛ an bolo k'a fɔ ye bi jamanakuntigi Mali kɔɔrisɛnɛnaw bɛɛ tɔgɔ la foli kɛrɛnkɛrɛnnen don k'a fɔ kuma min na kɔɔrisɛnɛ gɛlɛn n'a fɔ Kuyate y'a fɔ cogo min na aw sɔnna ka sigiw bolo da an ye kɔɔrisɛnɛnaw tɔgɔ la sigi ninnu taara wolo min na kɔɔrisɛnɛnaw ye fɛn min laɲini kɛ aw fɛ k'a fɔ aw ka mandataire judiciaire sigi an tan ka se ka kɔɔrisɛnɛ nati jamanakuntigi an hakili la a y'o sira ta ka mandataire di an ma min bɛ kɔɔrisɛnɛw labɛn kɛ o de taara wolo jumɛn min na Mali bɛɛ bɔra o kalama diɲɛ bɛɛ bɔra o kalama ko k'a fo k'a waliɲuman dɔn o la jamanakuntigi foli filanan ye min ye e ye maa min di kɔɔrisɛnɛw ma n'o ye an ka PDG ye a ye kɔɔrisɛnɛw bɛɛ kala ɲɔgɔn na k'an fɔ k'an don ɲɔgɔn na a ye kɔɔri sɛnɛ Mali ka jɔyɔrɔ fɔlɔ sɔrɔ an hakili la bi a bɛ fɔ ko Mali kɛra premier kɔɔri la an bɛ PDG fo kɛnɛ kan jamanakuntigi laɲini bɛ yen laɲini ye fila ye laɲini fɔlɔ ye jumɛn ye mandataire min n'i y'a d'an ma o ye kalo 6 de d'a ma yɔrɔ in ɲaaminen don an b'a ɲini fɛ u ka temps dɔ d'a ma min b'a to a bɛ se k'an kɔɔrisɛnɛ ka yɔrɔ tɔ furan ka yanni san wɛrɛ cɛ an ka se ka taa tɔni 800 la jamanakuntigi an ka laɲini filanan ye jumɛn ye a fɔra Mali kɛra premier hakili to Mali kɔɔri sɔngɔko la ani kɛfɛnw n'an ye fɛn fɛn kɛ ni nɔgɔ sɔngɔ ma jigin cikɛlaw tɛ wasa dɛ n'i y'a mɛn n bɛ se ka kɔɔri sɛnɛ ka aw bɔ nɔgɔ la ka Mali bɛɛ kunkɔrɔta fo engrais sɔngɔ ka jigin i bɛ hakili to o yɔrɔ la ani kɔɔri sɔngɔko jamanakuntigi foli damatɛmɛ n'an k'an b'a fɔ an bɛ tile k'a la bi ka wuli ka kɔɔrisɛnɛnaw sɛgɛrɛ an kun hakili la an ma jate ja aw y'an jate an b'a fɔ ɲɛna bi an sewalen don an kɔntannen don fɛn fɛn n'a bɛ Mali kun kan jugu fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛna don an ka Mali la Ala fanga ka bon ni jugu fanga ye Ala ka don an na jugu cɛ an kɔntanlen sokɛ dili ma dugu kɔnɔ an ye sari labɛn k'a d'i ma i ka taa bila i ka bureau kɔnɔ ka t'o lajɛ walasa i kana ɲinɛ an cikɛlaw kɔ pepewu Ala sago jama sago a sari bɛ yan. Kucala dugutigiw kabila ɲɛmɔgɔw laada ɲɛmɔgɔw olu ka bisimilali kɔfɛ Asimu Koyita a yɛrɛ ye kuma ta cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw n'a tun fɔra k'a fɔ Asimu ka kuma man ca dɔw yɛrɛ ko Asimu yɛrɛ tɛ se kuma na kuma kɔni ma nɔgɔ a ma kɛlɛmasa kɛlɛcɛ ka kuma man ca koyi ayi n'an tɛ bile yɛrɛ la koyi masakɛ tɛ kuma o masakɛ ka kuma man ca dɛ hali n'a bɛ kuma masakɛ ka ɲamakala cɛkɔrɔba aw b'o dɔn ka sagone kan o de bɛna gɛrɛ a la a bɛ cikan fɔ ye bɛɛ t'o mɛn dɛ ni a tilala kuma na tuma min a ka ɲamakala o bɛ wuli n'o wulila masakɛ ye min fɔ ɲɛmɔgɔ ye min fɔ o bɛ sɔrɔ k'o dantigɛ nka nin don Asimu yɛrɛ kuma na a ye min fɔ filɛ nin yani ce polo yani ce polo yani ce polo an bɛ barika da Ala ye Ala min bi dora an bɛɛ la ka foli bila dugutigi fɛn fɛn sira kɛnɛ kan yan mun ma se kɛnɛ kan ka foli bila u bɛɛ la ka foli bila an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw la ka foli bila an ka laadalamɔgɔw la an bɛ foli bila an ka dugutigi bɛɛ la ka foli bila an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw la ka foli bila an ka dalalamɔgɔw bɛɛ la ka foli bila gouverneur n'a ka administration bɛɛ la ka foli bila cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba fɛn fɛn se sera ka foli bila bɛɛ la ka fɔ kucala lamigi mɔgɔ mɔgɔ bɔra a tɛ se ka fɔ ka tɛmɛ nin kan i ye ko ye fɔ ko ban aw ni ce yɛrɛ k'a fɔ bi ye donba ye bi ye sewa don ye bi ye kunnawolo don ye sabula da kan an bɛ kɛri ɲɛnajɛ kɛnɛ de kan dugutigiw u ye layidu ta ko gouvernement y'a se k'u ye k'u bɛ ko kɛ ko ma dega kɛ u y'o de kɛ nin san kɔnɔ a ye foli bila u la u ye kɔɔri sɛnɛ ka na ni Mali jamana ye ka wuli mɔgɔ tɔw kɔfɛ ka tɛmɛ u la
kana mali bila jɔyɔrɔ fɔlɔ la ka foli bila la dante foli mun na u ni ce jamanadenw tɔgɔ la u ni ce président yɛrɛ tɔgɔ la ani gouvernement tɔgɔ la n'a y'a jate minɛ an ko Mali kura n'i ko Mali kura i bɛ ko kura de kɛ ka kobaw kɛ jamanadenw yɛrɛ sɔrɔ mun na jamanadenw ka hɛrɛ ye mun na jamanadenw ka kunnawolo ye mun na o hukumu kɔnɔna la gouvernement ka amina ba tun ye ka kɔɔri sɛnɛ komi bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya tun b'a kɔnɔ a fɔra an ɲɛna ko kɔɔri sɛnɛlaw ko nin so man di sabula da kan ko wari tɛ ka sɔrɔ kɔɔri la ko nin so man di sabula da kan nɔgɔ ko o ka gɛlɛn gouvernement y'i seko la ani opérateur économique a bɛ foli bila olu fana ye mun y'a to kɔɔri sɛnɛlaw suru ka sɛnɛ kɛ n bɛ fɛ ka mun fɔ an na nin ye kɔɔri sɛnɛlaw ye mun kɛ nin ye nin ye misali de ka yira maliyɛn bɛɛ la k'a fɔ maliyɛn bɛɛ an bɛ Mali kura min nɔfɛ a tɛ taa an ka kobaw kɛ a tɛ taa an ka ko kɛ maliyɛn b'u yɛrɛ ko min kɔnɔ maliyɛnw ka sɔrɔ bɛ ko minnu kɔnɔ u ka hɛrɛ bɛ ko min kɔnɔ ko min bɛ Mali jamana ta ɲɛ o de ye Mali kura ye donc n b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ kɔɔri sɛnɛlaw ye misali min yira nin ye maliyɛn bɛɛ de kan ka nin yira i ka baarakɛyɔrɔ la a kɛra sɛnɛkɛla tɔ ye a kɛra furakɛlikɛlaw ye kɛnɛyabulonso mɔgɔw ye a kɛra kalandaso mɔgɔw ye a kɛra surasi ye a kɛra kilibulon mɔgɔw ye bɛɛ de kan k'i se ka jamana ko in na mun b'a to san wɛrɛ an ka fɛn wɛrɛ fɔ an ka jamana ko ye mun tɛ nin ye bɛɛ ni so ka diya k'a fɔ jamana gouvernement ka aminanko ye jamana ka taa ɲɛ n'an dɛsɛr'o la nafa ma kan na o de b'a to amina foyi t'an na ka jamana na taa ɲɛ o jamana a tɛ se ka taa ɲɛ ni maliyɛnw tɛ président kelen tɛ gouvernement kelen tɛ fo maliyɛn bɛɛ de k'i jɔ jɔyɔrɔ ma dɔgɔ jamana ko la dɔ bɛ se dɔ la dɔ tɛ so la an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ bɛɛ k'i cɛsiri mun b'a to san wɛrɛ an bɛɛ ka nisɔndiya an ka jamana kɔrɔ mun b'a to an ka kɔntan an ka jamana kɔrɔ n b'o ɲini aw bɛɛ fɛ n bɛ mun fana fɔ ka fara o kan ka fɔ kɔɔri sɛnɛlaw ɲɛna ka tila fɔ maliyɛn bɛɛ ɲɛna n'i ko hɛrɛ tɛ taa gɛlɛya kɔ an bɛ ka ɲɛ bɛ jamana na k'an bɛ ka ɲɛb'u fɛ mɔgɔ de sɔnna ka gɛlɛya kun mɔgɔ de sɔnna ka kɔngɔ kun mɔgɔ de sɔnna u sara mɔgɔ de sɔnna dɔw joginna mun y'a to u kɔmɔgɔw u ye hɛrɛ sɔrɔ u bɛ hɛrɛ la u ka jamana tɔgɔ duman fɔ donc n b'a ɲini a fɛ kɔɔri sɛnɛlaw hali bi gɛlɛya min b'a ani ɲɔgɔn cɛ a ka gɛlɛya in wuli ka bɔ yen bi dɔn in na bɛnbaliya bɛ mɔgɔ cɛ a ka bɛnbaliya wuli ka bɔ yen pewu o kuma kana fɔ bilen a ye misali min yira ka layidu ta ka layidu timɛ ka fɔ a bɛ se ko la ka ko kɛ mɔgɔw ka sɔn ka ɲini aw fɛ san wɛrɛ fana ta o ka jugu ni ɲinan ta ye an b'o ɲini aw fɛ o tɛmɛnen kɔ ka ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ mali bɛ bolo min na bi maliyɛnw ka laɲini ka bɔ degun kɔnɔ ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ ka na ni kɛnɛya ye ka na ni dunkafa ye ka na ni basigi ye donc an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u dusukun kelen ka jamana in an ka bɔ dingɛ kɔnɔ n'an y'a bɔ dingɛ kɔnɔ a tɔ an b'o ɲɛnabɔ an yɛrɛ dama ɲɔgɔn du kɔnɔna la n'i y'a ye dugu bɛ dugu la u bɛ kɛlɛ mais ni magar'u ka dugu la den kelen na u bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan k'i kɛlɛ an fana b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ni tɛgɛ mara maliyɛn kelen na maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka maliyɛndenw dɛmɛ o tɛmɛnen kɔ gouvernement ka laɲini fɔlɔ ka na ni basigi jamana kɔnɔ n'a bɛ f'o ma ko sécurité o ye surasiw ni force de sécurité sapeur pompier bɛɛ fɛn bɛ ten o bɛɛ ka baara de mais baara a tɛ taa jigiya kɔ surasiw u jigi u ka population ne hali bi an b'a ɲini population fɛ u k'u ka armée u k'u ka surasiw u ka polisiw gardiw eaux et forêts sapeur pompier gardiw u k'a bɛɛ jukɔrɔma tintin ko mɔgɔ ma fari i jigi de ka fari ni jigi b'i la surasikɛ a tɛ siran mais siran bɛ na de ni jigi n'a ma jigi ye a jigi dun ye population ne an b'a ɲini aw fɛ hali bi a ka jamana in a ka armée a k'a dɛmɛ bamananw ko n'i ka wulujugu fa dɔ ta b'i kin
ko caman y'a sɔrɔ ka tɛmɛ a kɛra sabula da kan an bɔgɔ de fɛgɛra sabula da kan dɔw m'u ka baara kɛ ka ɲa n'an tɛ fɛ dimi ka don an na n'an tɛ fɛ an ka maloya n'an tɛ fɛ an kuma sulu fo an ka ko kɛ ko min bɛ mɔnɔ bɔ an na fo an ka ko kɛ ko min bɛ maliyɛnw lakana k'u la kisi bon n bɛ foli bila aw bɛɛ la dan tɛ foli mun na a ka foli a tɛ se ka fɔ ka ban aw nana aw bɛ tile kɔrɔ aw seginna minɔgɔ b'a la hali bi n b'aw fo jamanaden bɛɛ tɔgɔ la k'aw fo gouvernement tɔgɔ la k'aw fo ne yɛrɛ tɔgɔ la hali bi ala de bɛ se ko la ala ka jamana in basigi ala ka jamana lakana ala ka maliyɛnw lakana ala ka sɛnɛkɛlaw lakana ala ka jagokɛlaw lakana ala ka maliyɛn bɛɛ kɔrɔn fɛ tilebi fɛ k'an ka worodu yanfan ban fɛ ala ka bɛɛ lakana aw fa bien i fa bien. yana mɔgɔ minnu tun taara bisimilali la kucɛlakaw b'o la maa wɛrɛw b'o la ka bɔ mali ani duniya fan wɛrɛw fɛ seereya minnu sɔrɔla ka bɔ yen o seerela ninnu olu filɛ ni Mali ka sensibilisation mobilisation hukumu kɔnɔ courage an bɔra Bamako d'abord ka taa Kuɲana ka taa ɲini miyaŋala bɛɛ fɛ u ka dugawu kɛ transition ye kɛ Asimina ka gouverneur premier ministre n'a ka gouvernement ye ka dugawu kɛ Mali ye ka dugawu kɛ jamanaden kelen-kelenna bɛɛ ye min bɛ jamana kɔnɔ ani an y'o kɛ ka tila ka Kucala ya sura ka Kucalakaw ladonner avant k'a fɔ bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ terrain na yan bi an ka président de la transition ni Assimi Goïta ye a kan ka se yan bi ka Mali kɛ kelen ka Mali basigi an ka armée nationale ka se ka jamana dugukolo k'a kɛ jamana kɔnɔ an b'an sigi gosi ka taa ka an ka CMDT n'u ye kɔɔri sɛnɛnaw ye an bɛ profiter u fɛ ka sɛnɛkɛlaw u ye baara min kɛ ɲinan san kɔnɔ ka na yir'u la k'a fɔ ale b'a laɲini ye kɔɔri sɛnɛ ka se ka don ba la halisa dɔ ka fara sɛnɛ yɛrɛ yiriwali kan bi yɛrɛ nali fanba bɛ tali kɛ o de kan kɔɔri ko kan ka n'a fɔ sɛnɛkɛlaw ye k'u bɛ ɲɔgɔn fɛ u jɔ ɲɔgɔn fɛ u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo Mali ka basigi kɔnɔ Mali ka don ka fa kɔnɔ Mali ka kɛnɛya kɔnɔ Mali ka duba kelen ka kelen hukumu kɔnɔ an bɛɛ yan aw ɲɛ b'a la bɛɛ bɔlen don b'a yira an na k'a fɔ bi alhamdulillah a dɔnna k'a fɔ Assimi bi a k'a jigi sigi a ka d'a la k'a fɔ Miyaŋala bɛɛ b'a fɔ i n'a fɔ Mali bɛɛ b'a fɔ cogo min an bɛɛ de faamu baara min fɔ fila la ka se ka kɛ baara ye jamanadenw ye min laɲini pour que baara in bɛ se ka k'o sira fɛ jamana dun ka taa yɛrɛ fɛ an bi yan vraiment an bɛ bɛɛ fo fɛn o fɛn bɔra tile kɔrɔ ka nin muɲu ka président kɔnɔ pour que président ka secret kan an b'a fɔ Miyaŋaw ye ko ala ka na n'u ɲuman ye fulaw pa musamani u b'a musamatana fulaw pa président musamani président wa nɔgɔ na kuja kan a ko Kucala déjà donc an b'a ɲini yarabi kɛnɛ tɔ an ka se kɛnɛ tɔ kan yan n'Ala sɔnna ma pour que malidenw ka yira a la k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya Kucalakaw k'a fɔ n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ i yɛrɛ ɲɛ bɛ kɛnɛ falen na dɔw de fɔ toute l'Afrique la jeunesse ka bɔlen hukumu kɔnɔ k'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ min bi Assimi ka laɲini don Assimi y'a fɔ a bɛ segin a kan ale b'a ɲini maliden kelen-kelenna bɛɛ fɛ u k'u bolo di ɲɔgɔn ma Mali tɛ se ka jɔ maa si kɔ bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka Mali Mali bɛ ka t'o sira de fɛ bi Mali mako b'a den kelen-kelenna bɛɛ la a bɛɛ jɔyɔrɔ ka bon Mali ka yiriwali kɔnɔ ani Mali ka basigi ani tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔna la président y'o de laɲini suivi Mali bɛ ka yaala Kucala de kɛ ka hakilinaw de fɔ malidenw ye bon alhamdulillah Kucala bi aw y'a ye k'a fɔ vraiment Miyaŋala u bɔra k'a yira k'a fɔ une fois an b'o wele bila Mali kɔnɔ halisa armée nationale u bɛɛ jamanadenw ka baara de la armée nationale u ka jiginna file u bɛ président de la transition de bolo conseil na bɛɛ y'a ye équipement b'u ka jigi n'u ye kɛlɛkɛfɛnw ye aw nana san 30 kɔnɔ a ɲɔgɔnna ma na kuma deli ka kɛ bon u nalen fɛnɛ premier ministre bɛ ka bɔ ka taa yɔrɔ ɲɛma ka ɲɛfɔli kɛ baara minnu bɛ ka kɛ
Asimire ni abo ko fulana de atara mochi abeka na kuchala bi kana ira ka fo fuite pusa malidoma ni malidoma la yinu bluma yoro malido soroi biera wole le salka o ko ira ka fo malidoma be yoro asimu ba yinu fa ka fo onu be yimo fe onu ku be yimo fe no nu wole yoro be ta malido tramita asimu sina soro tu do yoro jina yi ka to ni so ko ma to nito ye fizimali no ichimugo guitai ale mi fo hakila family surala ga minanga mai latli ayere ka fojugola kuni ya shin flanandi asimuntara mopti folodi ukofe asurla ka nintama nke kuchala Chokorobani musukorobao oyero kote kumati banyi kuma ka chimbe halina ya soroka fo nisodia ko tumbe libe yanga jimana daga usigilindo anga jimana dala kuna ni bankas ko jimana den chama fara indo shuna papalikela ufe dokun temene kibaruya lasira bulufeni na be moduni na bi forma ko cardo transport en commun ko tumboto do gawo kikonda Bamako kan ko bamanci do jugu wale cejugu keba do papalikela wale cejugu keba do ko ye mugu perenta do nye sibiri temene bulfen labana na yila kan ko apereni min kira ayi mugu chaman fa kama chaman jugu hinafo nyemo nye mobility ni nyemo nye folike kiboro yisorla kabo ni kulu ni mata duni mobili nye anyema doyoro kwa dogale ma woroi kulu fara mu prenta ina ma chaman juna ku mu imprena kona masunya de la sivare sraka ina fo nyefoli kera adogale tuye ma bidruni ma duruye ulutume bulifen kono tumboto do gawo ni wale kera ina fo talike chake bona sunya jira chugumi banabato yu duni katanu ye mupti dotro sula mupti dunda no sivare dotro sumimbe ni abifoma ko sumino dolo sivare ina fanye fara chugumi ko segesegelu besina anga jimana segesegele ke ba ufe mupti mrala krengranyana ni bankas ani birembe ube turife ku marfatiki do be malako do ka fara ka folu ma do sunya katanu ya be mamwa nyugo bo mamwa na ko dugutiki be ula kibaro ya sorla kabo ayrola ka fonu marfatiki no ubina jagadi jago ya mine ko be wajibiya sigibo fe abe wajibiya dugula moka oni mawma ko ni kini ko kibe bauma otuma ubi ka baga mine katana ubi tasma do ikadu la inafo mado ya fofo chumi mwenye dori jamanyema sugandile ya jira kafo ni masunya nunu uko kuni ya abi kulu ni chukula tanko jamana marabao te ayro kofolena o minye marfatike nunye kunu ya don kafo kumbe bagatu la uka papali wala ugelale ndo kanyeshi sigiro mu makosobe o be femi o de ka fo ba yini do latime fanga ni mo fe ku chesri kosobe banga sekaw olu yero koni u jabolendo kono gwanendo kamana gwanendo yoro cha mambe ko wolu fana ko ba yini jamana marabaw fe afala e femi ye anga jamana sikibaw olu ni finitike ukato nyoron demeni na mimba to olu ka lakana dabali ni fere bisoro chowi duma fana ye dugu min na be don zafe ku bingani wale keba onu marfatiki do fana tarabi woro ka kibaru ya jonjo sorla ka boy ku modo fara hali telefoni biseka chi ube telefoni poto munu nubu tro dugu kono mimba to wele biseka ke ku yo fana chi popali kala nunu koni weni bara chi jugu ke kibaru yi semana ka bo anga jimana kuna funi lasi bunda sodobe abe fama ko studio tamani Chokorobani musukorobao morila dugu mbe san ani kuchala che du latima franche mgo nui asimu kuitai
o ye a wolodugu de ye. Dɔgɔdonba tun bɛ yen, o dɔgɔdonba o labɛnna yen kaw fɛ. Asimu ka ciden min tun bɛ yen, o ye dɔgɔtɔrɔ Sogɛl Kokala Mayiga ye. A tun taara jamana ɲɛmɔgɔ jamanakuntigi jɔyɔrɔ fa yɔrɔ la. A ye min fɔ a kɛnɛ kan, o kibaruya ninnu filɛ nin. Ka bɔ San, ka bɔ Bla, ka bɔ Kucala, ka bɔ Yɔrɔso, ka bɔ Mali fan bɛɛ la, k'aw fo ka waliɲuman don. Ne ka kuma tɛ janya parce que n mana ka kuma janya. N nana ka taamasiyɛn de yira u la. Fanga, ale de b'a di mɔgɔw ma. Ale de b'a di mɔgɔw ma. Hadamaden tɛ fanga di mɔgɔw ma. Gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ, fo Mali binna. Mali binna, fo bɛɛ bɛ tulonkɛ Mali la. Hali basaw bɛ tulonkɛ Mali la. Mali binna, fo jamana to bɛ taama Mali kan. Mali binna, fo y'an ka hɔrɔnya fili kɛnɛ ma. K'an bila ɲɔgɔn na, an ka ɲɔgɔn faga. Mali binna, fo i n'a fɔ Maliyɛnw ma bɔ jamanaba maabaw la. O binnen, Ala de y'a ko, Ala de y'a fɔ k'a bɛ ban. Pour que k'a ban, maa si ma ta, Ala de y'a ta. Ale de ko an ka l'armée soldats de bɔ Mali la, ali n'a teriw u bɛna Maliyɛnw ka kɛlɛ. Maliyɛnw tun bɛ kɛlɛ min na k'u ka hɔrɔnya segu ma, ale de ye soldats damadamaw fara ɲɔgɔn kan ka fanga d'u ma. Kasimu Goyita bila u ɲɛmɔgɔya la. Ne m'a kɛ, aw m'a kɛ, maa si m'a kɛ, Ala de y'a kɛ. Comme Ala y'a kɛ, a kɛra aw den, aw kan k'aw cɛsiri. Maliyɛn si kana nimisa. A ye n ba dɔn tigi. Maliyɛn tɛna nimisa. A bɛna sɛbɛn Mali histoire kɔnɔ ko waati dɔ bɛ yen, Mali kun binna. Ala de y'a kɛ Maliyɛn den dɔ bɔra l'armée la ka sigi jamana kunna. A sigilen fana, a ko hami kelen de b'a la. A bɛ to k'a fɔ an ye don o don conseil des ministres la. Le centre de gravité du pouvoir, c'est le peuple. Ka fɔ fanga pour que ka barika don a la, pour que k'a sinsin, an kan ka baara kɛ jamanadenw ye. An kana maa si tɔɲɔ. O de b'a a da don o don. An ka ɲɔgɔn minɛ. N'a ye ɲɔgɔn minɛ, maa si tɛ s'an na. Ayiwa, aw denkɛ de bɛ Mali ɲɛmɔgɔya la bi. Kunu, Ala ye fanga di maa wɛrɛ ma. Sini, a bɛna fanga di maa wɛrɛ ma. Bɛɛ bi. Ala de aw denkɛ de bila Mali kunna. Donc, an bɛ dugawu ɲini aw fɛ. A y'a kɛ. Ala ka sɔn, Ala k'an dɛmɛ. Fanga in, Ala ka kɛ Mali kunna wolo fanga. Ka kɛ Mali hɔrɔnya da danbe a segi ma ka k'o fanga. Ayiwa, ale kelen tɛ baara la. Ale ni Maliyɛnw bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ. Ne bɛ bɔ kɔrɔn fɛ. Ala de y'a kɛ, a y'a ka danaya da ne kan. Maliyɛnw ye ne proposé, a y'a ka danaya da ne kan. Pression si tɛ yen min ma kɛ ale kan. Ka bɔ CEDEAO, ka bɔ kɛnɛma. Kana nin ta, nin man ɲi. A k'u ma, ne m'a ta, Maliyɛnw de y'a ta. Ne bɛ n ka danaya da kan. N bɛ baara kɛ n'a ye. An bɛ baara min na bi. An bɛ baara min na bi, i n'a fɔ filaninw. Ni n bɛ fɛn o fɛn kɛ, n bɛ n sara a la. An bɛ hakili falen. O tuma, ni n bɛ kuma min fɔ, n taara fɔ Nations Unies la, n taara fɔ yɔrɔ wɛrɛ la. A kumabaw,
o ye an bɛnna min kan ale hakilina maliyɛn majorité hakilina ne bɛ kuma n'o de ye dɔ nana bi k'a f'aw ye n b'a fɔ yɔrɔ caman la Mali jugu tɛ se a la maa si tɛ se na an bɛ sira fɛn fila ye Ala ani peuple malien olu kɔfɛ an tɛ sira maa si ye marifa b'i bolo bombe b'i bolo embargo b'i bolo fɛn o fɛn n'a b'i bolo an tɛ sira ye an bɛ sira Ala ye an bɛ sira peuple malien ayi peuple malien y'a jira janvier kalo 14 ko fanga in a b'a kɔ fanga in a b'a soutenir fanga in a tɛ bin min kun ye embargo ta u y'a ta ka fanga in dafiri peuple malien ko k'a tɛ kɛ ayi Ala fana ko k'a tɛ kɛ fanga in Ala de b'a kɔ barika de b'a kɔ aw ka duwawu de b'a kɔ o de ko an bɛ fɛn min kelen min ɲini fɛn fila de ɲini aw fɛ duwawu ani soutien n'an y'o fila sɔrɔ aw bɛna yanni transition ka ban hakilina min b'a baara o bɛ Hasimi la o b'a ka collaborateur o bɛ gouvernement la o bɛ conseil national de transition la o bɛ institution bɛɛ la donc baara kan ka kɛ cogo min na an b'a dɔn maintenant an bɛ min fɛ o ye aw kan soutenir aw ka duwawu kɛ n'aw y'o kɛ Ala barika la yanni transition ka ban Mali hɔrɔnya n'a danbe a bɛ segin maa si tɛna tulonkɛ Mali la tuguni Maliyɛnw tɛna ɲɔgɔn faga tuguni maa si tɛna an su kan bila ɲɔgɔn na ko filaw de dɔgɔnɔw de bamananw de kɔrɔbɔrɔw de budamɛw de arabu o bɛɛ ye manamana kuma de o ye kan su kan jamana tiɲɛ bolo o bɛ ban n'Ala sɔnna ye transition ka ban an nana o dɔw di ɲini aw fɛ n b'a dɔn fana aw y'an kunbɛn cogo min na ne ye maakɔrɔbaw ka kuma mɛn cogo min na n ye musow ka kuma mɛn n ye jeunesse ka kuma mɛn transition Ala ye barika don a la ka ban barika ka continuer ka don a la fo a ka ban a bɛ ban don min na an bɛ pouvoir in di mɔgɔ min ma o k'a kɛ ladiri ye mɔgɔ min ye a bɛ to sira in kan ka Mali jɔ fo transition f'a ka s'a dan na fo bɛɛ ka n'i sigi k'a fɔ Mali ye jamanaba de comme kɔrɔlen minnu bɛ tulonkɛ la sini u ka siran ye u k'an bonya u ka siran ye an b'o de ɲini o dun bɛ kɛ Ala na o ka duwawu donc nana o kuma de fɔ Hasimi ko k'an k'aw fo ka waliɲuman don ale yɛrɛ tun b'a fɛ ka na bi sini yɛrɛ a bɛ taa Kucala n nana ka message f'aw ye bi n b'a dɔn maa caman bɛ yen bi u bɛ taa Kucala ne bɛ segin Bamako parce que CEDEAO y'a ka délégation bila ka na président b'u reçoit bi n'ale taara Kucala ne bɛ t'u reçoit yanni a ka segin ka na donc a ye duwawu k'an ye pour que bɛn ka segin ka na jamana kɔnɔ comme embargo in taara a taara ka fanga in dafiri Ala barika la o y'a ye peuple malien ma sɔn Ala ma sɔn sisan bɛɛ seginna ka na parce que embargo in a ye min da bɛɛ kan maa si tɛ tulonkɛ ni embargo ye tuguni ne dalen dɔ la parce que a y'a na ni gɛlɛya min ye maliyɛn kelen ma sɔrɔ maliyɛn yɛrɛ y'a support ka tɛmɛ tɔw kan donc a ye duwawu kɛ kuma ba minnu bɛ fɛ ka fɔ ye o de ye nin président de la transition tɔgɔ la gouvernement de la transition tɔgɔ la conseil national de la transition tɔgɔ la institution bɛɛ tɔgɔ la a ko hami kelen de b'a la a bɛ to k'a fɔ an ye don o don conseil des ministres la le centre de gravité du pouvoir c'est le peuple ka fɔ fanga pour que ka barika don a la pour que k'a sinsin an kan ka baara kɛ jamanadenw ye an kana maa si tɔni o de b'a a da don o don an ka ɲɔgɔn minɛ n'a ye ɲɔgɔn minɛ maa si tɛ s'an na ayiwa aw denkɛ de bɛ Mali ɲɛmɔgɔya la bi kunun Ala ye fanga di maa wɛrɛ ma sini a bɛna fanga di maa wɛrɛ ma bɛn bi Ala de aw denkɛ de bila Mali kunna donc an bɛ duwawu ɲini aw fɛ a y'a kɛ Ala ka sɔn Ala k'an dɛmɛ fanga in Ala ka kɛ Mali kunna fanga ka kɛ Mali hɔrɔnya da danbe a segin ma ka k'o fanga ayiwa ale kelen tɛ baara la ale maliyɛnw bɛɛ bɛ jɛ ka baara kɛ Mali jugu tɛ se a la maa si tɛ se na an bɛ sira fɛn fila ye Ala ani peuple malien olu kɔfɛ an tɛ sira maa si ye marifa b'i bolo bombe b'i bolo
embargo bibolo fen wo fe na bibolo ante siranyi bawu fla soro aw bena yani transition ka ban hakina min ba bara o be hasimila o ba ka collaborateur o be gouvernement o be conseil national de transition o be institution bela donc bara kan ke chogo mina amba don mena ambe minfi o ye aw kan soutenir aw ka do aw ke na yo ke ala bakala yani transition ka ban Mali horeya na dambe abesiga ma shite na tulonge Mali la tuguni Nintuni shogal kukala maigai atuntara asimu kuitaka chimina ga masonga bo dugu kono fo tuma mina atara yin kabila tigiw dugutigiw dine nyemo ni mabaw atara foli ani bonye masegin gawe Jakurubani sagorobaw ni shogal kukala maigai inde anofe kuma caya lendo bikusobe ni dunye jamana dendo nyinika ulure koni fe don latime fangai foncha fangai na nyumgobe asimon koita bulu ngani asimon koita ale danayata kada shugal kukala maigade kan ni nyasorola kodo lawa ni nyade masoro kodo la nyasoroli ula koni na fora kafo mali atunga kore kimewo kime fulani ko Mali tun ye o kore chikeli bla abina fo sisan ni ika bara kele kime saba aye hake kime saba soro yo ke $100 o san yelema ika kime saba ma soro ife tuguni ino fe soro katime kime saba kan hali ika soro tama kime bo umana ke jago ye ukoro ye ki churuna Mali tunga kore sanga sinengo ka sabuke dotro bubu sise aleka kore so jashili o sabude hato kore chikela utumba na kore chikelima Mali tun jasira kore chikelila malika niwro joro tunana boshi malila ale Mali tuma joro sabana yere tunsoro nene Mali ye joro folosoro nimba jira kafoni daluye dalumi mba jira kafo franche fangani dola teme fangani mo ukuni nesoro nina oni lakana ko yere fana laje Mali solasi tebuli kele dala tu no tumbe fo ma o te fo ma tukuni ulu yere udebita papali kela uni bingani kela uni marfatiki ukadaga chifu sigirola ufuna daluye bebena ka fo Mali solasi ubeka kele masaya fari kube koda beka farinya yoro chaman tumine lindo Malila Mali solla siu keme ka papali kela ugwen ka bo yoro bela jilena je dungo do amba me fo sinyo jamana do koko Mali be mugu chila uka mugola ukoni mabise ka fo asimu yenye soro fanala nga asimu ngoni ani politiki mo do sabo politiki mo bete ani ado mabbe fola halini yayi ka fo je jamana to farnyane ndo Mali no febe asabute fo ye Mali politiki kulu do be kabli asimu na fana bengoni kera feme nga uye ka fo ni ayasoro be ka fo mangu ya be mugola to bu yoro utema wore we shogal ko kala maigade o shogal ko kala maiga dumena domi ani politiki mo tuntamana ka jamana marablo nyimgo koro cha mantama mo tumiri la kafo amina seka befola yala shogal kukala maigade nodo sawa yala politiki mo ulude tali fe sawa wati timani nungonina shogal maminu na bifuma ko demokrasi no de munungo ko yejina musa trawle ka fanga ingele bengoni ngera kan ka fomi shogal kukala maigaye ani uluma befola utebila kwe o kosa na kuma do ka fora ka fo kuma do fora fe o kuma nunu yira sabula mangana na teme ani dokotro Umar Mariko ni nyonche fo yira ka kasubu sorla ula o shogel koni beya don beya ye beya me ka fo aye Francis segen kosobe aka kuma fo taw hali kosaina
Fransi jamana kuntigi min bɛ fanga kura ɲini na n'o ye Maliɲɛn Macron ye a ye kuma fɔ an ka dɔnlatɛmɛ fanga ɲɛmɔgɔw ma ni waati n'an t'an tɛgɛ ma an bɛ na ɲɛfɔli kɛ n'a tun y'a sɔrɔ dun k'a fɔ dɔnlatɛmɛ fanga in a mago bɛ jamanaden bɛɛ la k'aw jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma aw yɛrɛ ye Asimu ka kuma mɛn a ko a b'a ɲini malidenw fɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma yala Choguel de commandi potemɔw sawa yala a yɛrɛ de ye fɛn kɛ wa dɔw ka kuma na k'ale tun kan ka kɛ mɔgɔ ye min bɛ jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ko nka ko hakilina wɛrɛ t'a la jamanadenw farafarali ni ye potemɔ dɔw ka kuma ye kuma wɛrɛ t'a da tajuru sira kuma kɔ tuma o tuma n'a bɛ kuma ko minnu n'olu ye bɛɛ fanga bɛɛ jɛ fanga ŋanaw ye 1991 ko a bɛ ta dɔw la jalagi bɛɛ bɛ ta ale fɛ ka nsi olu ma o k'olu kɛra Musa Traoré ka fanga dafiriba ye k'ale de dun ye Musa Traoré tiɲɛ tabaw ye k'a ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ k'a bɛ Musa Traoré kan hɔrɔnya k'o de kɛra sabu ye ka na ni fɔɲɔgɔnkɔ ye bɛnbaliya ni farafarali ye ko o y'a to k'a fɔ dɔnlatɛmɛ fanga in a ka laɲini ma sɔrɔ fiyewu ka sɔrɔ malidenw kan ka fara ɲɔgɔn kan min b'a to yɛlɛma min ko fɔra a bɛ se ka se Mali bɛ se ka niyɔrɔ sɔrɔ a la cogo min ko a sigira fanga na a ma se k'a to teri ka sɔrɔ Mali la min b'a to laɲiniw bɛ sɔrɔ ko a ye Mali jugu caya gansan a ye fan bɛɛ lajɛlen kɛ kɛlɛ ye fɛn wɛrɛ t'a da kɛlɛ kumaw kɔ jamana kɔ kan k'a bɛ kuma minnu fɔ k'o ye kɛlɛtigɛ kumaw ye kuma wɛrɛ t'a da a b'a la France k'a a b'o de kɛ a yɛrɛ bɛ se ka tɔgɔ sɔrɔ cogo min u kɔni ye kuma caman fɔ a ma cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw an da tɛna se nin bɛɛ ma baara minnu dira a ma jamanakuntigi fɛ ko a dawaga wala ka kuma lasew la k'a ko 100 ko 80 ɲɛ sɔrɔ la k'o fana ye nkalon ye o dɔw yɛrɛw tun ye a jira k'a fɔ ko a ka ŋaniya tɛ foyi ye bi a yɛrɛ bɛ se ka kɛ ŋana ye cogo min mɔgɔ caman kumana dɔw ye kuma minnu fɔ an bɛ se ka misaliya dɔ di aw ma u yɛrɛw ka hakilinata ye min ye mɔgɔ fɔlɔ min n'u ka laseli ale y'a ka hakilinata di o ye sonalidonba Maître Konare Cheikh Umar Konare ale ɲininkali min kɛra a ye dantigɛli kɛ nansarakan na a ye min kɛ nansarakan na an k'a lajɛ n'a sera ka bayɛlɛma bamanankan na a bɛ se ka faamuyali sɔrɔ cogo min inchallah. Entendu parler de ces rumeurs. Ne yɛrɛ ne ye nin ŋunuŋunukan in kuma in mɛn. Je n'en ai pas été étonné. Nka a ma bali ne koyi Choguel ka baarabila yi ka bɔ premier ministre la a ma bali ne la. Les rumeurs de la démission de Choguel, Premier ministre, sont propagées par ceux-là même qui n'ont jamais souhaité qu'il soit au poste qu'il occupe. Tout simplement parce qu'on considère... n'olu ta kanu ma kanu don kelen da kelen k'a fɔ Choguel ko kala Mayiga ka kɛ premier ministre ye olu de bɛ k'a ka premier ministeriya jamana marabolo ɲɛmɔgɔya k'a ŋunuŋunu kuma fɔ ko a ye ɲɛmɔgɔya in bila wala a jagoyara ka ɲɛmɔgɔya in k'o bila. Qui n'a pas la même philosophie politique. Tiɲɛ don a bɛ se ka kɛ an'u ka kuntilennaw tɛ kelen politiki ko la. Que olu kɔni. Mais bien avant sa venue au pouvoir. Nga kabiri a ma fanga in sɔrɔ ne hakili la ka fɔ tun ye nin kuma in fɔ. Je veux dire à la primature Choguel a toujours revendiqué l'héritage de Moussa Traoré. Kabiri a bɛ jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la kabila ma se o ma Choguel Kokala Mayiga a ko k'ale bɛ général Moussa Traoré tiɲɛ tabaw ale b'olu fɛ. Et cela ne peut pas nous ressortir ça. Oui mais laisse-moi Bamba. Il n'est pas chef de parti. Bamba. Ah, laisse-moi parler. Non, c'est-à-dire que bien le MPR, c'est l'héritage de Moussa Traoré. Quand tu revendiques ça, tu vas contre le mouvement démocratique. Ni koni ko ki Choguel ka toma ye. Ni minnu ye Général Moussa Traoré ka fanga kɛlɛ. A tɛ se ka kɛ kuntilenna kelen kan. Aw ka hakilinataw tɛ kelen ye. Wa ye Général Moussa Traoré tiɲɛ taba lafasabaw de ye. Et Bamba est membre du mouvement démocratique. Wa ni meni kuma la sisan Bamba minnu ye Général Moussa Traoré ka fanga kɛlɛ ko ka bɛɛ sabati ka sabati nge o ma dɔ de. Il est membre de l'ADEMA. Adema Tonde. Donc ça peut le choquer. Moi ça ne me choque pas parce que a bɛ se ka kɛ a tɛ bɛn e ma kɛ Bamba nka a tɛ ne kana a tɛ ne bɔ n dabolo kan a bɛ se ka e dusu bɔ a bɛ se k'i fitinɛ nka ne t'a dɔn k'a fɔ sɛ yɛrɛ bɔra a fan kan.
Je ne suis pas membre du mouvement démocratique. Neto minnu ko k'u kana ni bɛɛ y'a ye Musa Traoré kɛlɛli ka bɛɛ fanga sigi ne t'o maa ye o. Ni membre du MPR d'ailleurs. Ne yɛrɛ tɛ MPR tɔnden fana ye koyi. Alors donc ceux qui ne voulaient pas qu'il soit là souhaitent qu'il t'a fait Choguel ka sigi jamana marabolo ɲɛmɔgɔya la fiyewu olu de bɛ ko bɛɛ lajɛlen na daga wulila olu ka sɔngɔlan de ma ye u fɛ. Et donc les réseaux sociaux s'en ressentent. O tuma a mana kɛ cogo o cogo sa o furugu kɔni o tɛ se ka dabila o. Cela dit, o kɔfɛ sa on m'a toujours annoncé waati bɛɛ lajɛlen na a tun bɛ ɲɛfɔ les assises k'a fɔ jamanadenw ka furubasigi minnu kɛra une ouverture politique. K'a fɔ ko n'a kɛra a bɛ se ka kɛ sabu ye jamanaden minnu b'a fɛ k'u ni n'u da don fasoko la da n'a yɛlɛ olu ye. Et cette ouverture est en train de voir le jour. O bɛnkan min k'a fɔ ko maa o maa ne b'a fɛ k'i sen don faso jɔli la ko da yɛlɛlen do ye o k'o bɛ senna. À mesure où on a révisé la charte pour augmenter le nombre des membres du gouvernement. A nana ye k'a fɔ min yɛrɛ ye jamana marabaaw ye n'olu ye gouvernement mɔgɔw ye o dayɛlɛliw bɛ senna k'a fɔ maa wɛrɛw bɛ se ka don. Pour augmenter le nombre de membres du CNT. Hali minnu ye wasadenya jɔyɔrɔ bɛ maa minnu bolo kɛ. Nga fara ka dayɛlɛli kɛ o maa dɔw ka don. C'est pour donner à des gens qui ne sont pas déjà dans la philosophie politique de la transition. C'est pour k'a ye dɔrɔn aw minnu ko ko aw ni dɔlatɛmɛ wala furancɛ fanga mɔgɔw ka kuntilennaw tɛ kelen ye aw da bɛ se ka yɛlɛ aw ye cogo min a bɛ se ka don. L'ouverture. Et vous savez que l'ouverture là, au Mali, ça signifie simplement donner à manger aux gens. C'est tout. A kɛkun tɛ fɔ ye ka dala dumuni dɔ nɔgɔya dɔ ye min yɛrɛ bɛ dɔ ɲini dala dumuni dɔ ɲini o ka se ka dɔ sɔrɔ. Tant qu'ils n'auront pas à manger, ils ne feront pas la paix. Bɛn kɛra k'a fɔ n'u kɔni ma dunda sɔrɔ wa u tɛna sɔn fiyewu. Pas se taire. Maintenant, je termine en disant b'a fɛ ka tila kuma na ni min ye. Que aujourd'hui, dès les premières heures, moi, je vous ai dit ma confiance au Premier ministre. Je pense qu'il n'a pas témérité de la nation. L'élan qu'il a donné à la nation a plu à tout le pays. Il est déjà entré dans l'histoire. Si le président de la transition pense que sa mission doit prendre fin aujourd'hui, Choguel n'aura pas déçu de il y a Bamba qui parle de certaines réalisations qui auraient traîné, etc. N'oublie pas, mon cher ami, que le Premier ministre n'a pas la réalité du pouvoir. La réalité du pouvoir est entre les mains des militaires. D'accord. Fanga jonjo me minnu bolo o sɔrɔ la siw de ye a tɛ Choguel bolo dɛ. Awɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw nin tun ye barosigi minnu kɛra Africable fɛ olu ka kare baro nin tun ye Cheikh Oumar Konare ale ye sariya dɔnbaga ye a bɛ fɔ minnu ma ko avocat Jafilɛ bondaso dɔ bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko Horon TV olu fana taara malidenw ɲininka bɔlɔn fɛ u tɛmɛsennama k'u ka hakilinataw ɲininka min fɔra malidenw fɛ maliden dɔw fɛ o filɛ nin ye. K'u to ka baara kɛ malidenw sɛgɛnna ten gouvernement faleli nafa foyi t'a la depuis i bɛ ka premier ministre joli a tɛ duuru bɔ a mun yɛlɛma maliko in na yan ba paka mɔgɔ si ka maliyɛn sago kɛ hali ala yɛrɛ se ka maliyɛn sago kɛ tellement maliyɛn compliqué len don an ka jan an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana in jɔ mɔgɔmisɛnnin ba in nafa foyi t'a la. Ni premier ministre tun bɛ se ka dɔ bɔ a ka baarakɛla ninnu de la ka jama dɔgɔya dɔɔni k'a kɛ jamana yɛrɛ ka taabolo kama mais premier ministre kana bɔ yen.
an tɛ mɔgɔ ko la tuguni mɔgɔ ko tɛ bilen an bɛ jamana ka tagaɲɛ de la an ka bɔ kɔngɔ ni minɔgɔ la an b'o de nɔfɛ u k'a bɛɛ dabila sigiɲɔgɔn ni baarakɛɲɔgɔnya la u ka ɲɔgɔn minɛ u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka sigi ka diya waasa ala bɛ ka sɔrɔ jigin k'a d'a ma. nin tun ye Hɔrɔn TV olu yaalala Bamakɔ bɔlɔn fɛ ka ɲininkali minnu kɛ nka dɔ bɛ yen ale ye yɛrɛwolo o tɔn ɲɛmaa ye jamalajɛ minnu bɛ kɛ ale ka kumaw ka ca kosɛbɛ n'o ye Ben le Cerveau ye yala ale fana ye Choguel ka baarabila ye a y'a mɛn ni hakilina jumɛn ye a y'a mɛn tulo ɲuman da wa ale ka hakilina dɔn wa yala tiɲɛ don wa an t'a yɛrɛ fana lamɛn. I b'a dɔn an ka jamana ye univers jamana de ye kosɛbɛ quoi mɔgɔ caman bɛ yen dɔw ko Asimi bila dɛ u b'u sago yɛlɛma k'u b'o de kɛ tiɲɛ ye quoi ne yɛrɛ tulo b'a la ko Choguel welelen don ko ka taa Kati ko y'a wele ka taa ko y'a bila ko la mais le premier ministre bɛna déposer par exemple a sera o ka taa Kati a Kati taga ko jumɛn b'o la décret de bɛ signer dɔrɔn donc Assimi Goïta fait bon Choguel était premier ministre et tout o ma signé ko ka Choguel minɛ ka taa Kati pourquoi o kala i bɛ ka don aw bɛ bandaw don mɔgɔw tellement u sago ye min ye o ka kɛ donc souvent u bɛ bɔ ni kibaruya sugu ye bɛnbaliya t'u cɛ bi an bɛ ka kuma bi tɛ le 13 ye wa bɛnbaliya Misi Kara Jarati tɛ Choguel ni Assimi ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ don minɛ ko bi jamana tacogo la bɛnbaliya kelen pe tɛ yen Assimi ni Choguel dɔw ko k'a bɛna bila dɛ ko ni week-end yɛrɛ tun tɛ ban dɔw yɛrɛ y'u kale quoi k'o tɛ ban n'a ma bila ne yɛrɛ ye dɔw ye ko déclaration ba dɔ bɛna kɛ ko dans les heures qui suivent k'a bɛ yɛlɛ la Choguel ma taa Kati kelen Choguel yɛrɛ taa kun tɛ Kati wa Assimi ka Choguel bila o kuma yɛrɛ tɛ sen na yɛrɛ a kuma tɛ sen na an bɛ don min na ko bi a kuma tɛ sen na mais rumeur min don an kɔni y'a ye bɔlɔlɔ kan an yɛlɛla quoi an yɛlɛla donc mais an cɛsiri k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma jamana in bɛ gu min kan bi a bɛ bɔ kɔnɔ cogo di o de nafa ka bon kosɛbɛ. cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw yala Choguel yɛrɛ ka mangoya wala Choguel ka kuma jumɛn y'a to n'a ni minnu ye Musa ka fanga in dafiri ka Musa gɛn ala ka hinɛ cɛkɔrɔba la ka gɛn ka bɔ fanga na minnu y'a gɛn yala olu yɛrɛw mun de y'a kɛ u ni Choguel ti bɛn dɛ Magma Gabriel Konate ale ni Choguel tun ye barosigi kɛ o tɛ bila ko ye dɛ a bɛ waatinin bɔ ni ma fili o y'a sɔrɔ a ma sigi fanga na a y'o kuma min fɔ aw k'o lamɛn bani nin kɔni nin kuma min fɔra Choguel fɛ ani u b'a fɔ mɔgɔ minnu ma ko démocrates n'olu de ye bɛɛ y'a dili ani bɛɛ y'a kolokolobaw ye u tɛna se ka bɛn fɔ la fiyewu aw ka kuma in lamɛn nka nin tɛ bila kuma ye dɛ. fili saba in a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye pour que ka Musa bin u ye fanga dɔgɔyama u y'o de don bɛɛ hakili la ka fanga lagosi k'a don denmisɛnninw bɛɛ la ka Musa ɲini ka fɛn bɛɛ bɛ se ka y'a da Musa kan o bɛɛ ka maliyɛnw hakili sonya pour que ka fanga bin n bɛ taamasiyɛn dɔ d'aw ma le 31 décembre 1990 Musa ye le vœu des familles fondatrices et des imams et des chefs religieux a y'u reçoit ala ma hinɛ la an fa Bala Kale a ye ɲininkali kɛ Musa la ko tuma kɔrɔnfɛ kelen ye mun ye Musa ye kuma ta ka hakilina fɔ a la a tilala k'a fɔ a laban ye mun ko n bɛ kali ala la ni mɔgɔ min y'a fɔ k'a bɛna bala wuli jamana kɔnɔ ka Mali tila fɔlɔfɔlɔ pour que Mali ka tila a bɛ fɔ k'a kɛra Musa ko a filanan ni min fɔ k'a bɛ bala wuli jamana Mali la ne jahanamu sira kunna opposant y'a yɛlɛma k'a fɔ Mali bɛɛ la ko Musa k'a bɛ jahanamu siri maliyɛnw kunna bɛɛ y'a mɛn o i nkalon don donc ka fanga la gosi ka fanga la dɔgɔya u y'o don bɛɛ hakili la ka fanga yɛlɛma u ye erreur fɔlɔ ye hali ni bɛ fanga ɲini ko dɔ bɛ yen i t'a kɛ c'est pourquoi ne y'a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ si t'a mɛn da o de y'a to minnu mɔgɔlankolon ko mɔgɔ kundan ko kun b'a la a kun filɛ n y'a don kabini lawale fo bi a bɛ fɔ domin la kɛlɛ de ye manden ci kɛlɛ de bɛ manden jɔ an k'a ci n'an y'a ci bi sini dɔ bɛ na o b'a jɔ o ye kan ye nka bɛ sɛnɛ ka ci bi min kale ala la ala mun ye ne ni olu yɛrɛ da ka an bɛɛ da sani o bɛ kɛ o tuma ala bɛ ne yɛrɛ ɲini na n kɛ yiri wo la puisque ne ta ye min ye ne ta ye min nkalo e ta ye min ye i tɛ se k'i i tɛ se k'i min la i ni ninnu kɛ i b'a fɔ ko k'o kɛ
ni ta ye ni ko k'a b'a kɛ i b'a fɔ a tɛ kɛ o tuma i ta ye min ne ta ye min n'u ko u b'o de kɛ ne ta ye min o tuma ne nin bɛ taa yen nɔ dɛ o nin ka bɔ de ka Mali tila a bɛ fɔ de a kɛra Musa kɔ ni maa ko k'a bɛ balawu wuli Mali kɔnɔ walahi ni kali Ala la bagabagali kuma tɛ an bɛ jahanama siri i kunna an bɛ jahanama siri i kunna a kɛra de don. Ni waati o y'a sɔrɔ Général Musa Traoré tun bɛ fanga na fanga bilali a kɔ fanga bilali a fɛ a ye san 10 kɛ kaso la. Général Musa Traoré kɔni taar'i da ni kunkɔrɔta ye ni bonya ni karama ye a tun bɛ lamɛn malidenw fɛ n'i y'a ye k'a fɔ ne yɛrɛ waati bɛɛ lajɛlen na n bɛ ni Général Musa Traoré ka baro fɔ mɔgɔ minnu bɛ yen bi hali bi Général Musa Traoré dimiya bɛ u la u kan ka fɛn min dɔn o ye k'a fɔ a fɔlɔfɔlɔ ye fɛn min ye Général Musa Traoré y'a ka juru sara faso ye kuma minnu bɛ fɔ Musa Traoré ka fanga ko la a kan ka mo bilasira de ka dɔ k'a fɔ kunungo tun bɛ yen wa bi bɛ yen sini yɛrɛ bɛ yen o kɛra fanga ɲininaw ye saw o yɛrɛ kɛra Choguel a n'a nɔfɛmɔgɔw ye saw o kɛra hali bi maa minnu b'a la ko Musa Traoré jamana segin kɔfɛ nka ne Jose Traoré ne bɛ taa kungo kɔnɔ ne bɛ kungo kɔnɔ n'a yala dɛ ne jɔra u ye ne lajɔ Bajangara donda la dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen ko tɛ don ko sabu ko nali ma ɲɛfɔ u ye u bɛɛ ye Ala ka latigɛ ye sabu an tun taara Ala kama baaraw de la ni Ala ka ci la sera ka ban nka Général Musa Traoré olu bɛ kuma caman fɔ Musa Traoré ma Musa Traoré tun bɛ fanga na waati min na a y'a sɔrɔ a caman yɛrɛ tun tɛ balo la hali ni tun bɛ balo la o tɛ ko dɔn nin ye Général Musa Traoré ka kuma fɔta ye nka Choguel yɛrɛ yala a yɛrɛ b'a kalama k'a fɔ yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ M5 RFP la M5 RFP de ye kulu ye cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ko IBK ka kɛlɛ ka bɔ fanga na o de senfɛ M5 RFP olu farala ɲɔgɔn kan fo kana bonya ta k'a di an ka imam ma n'o ye imam Mahamud Diko ye b'o ko caman kalama ne yɛrɛ ni imam ye baro caman kɛ o la don nata ninnu na an da bɛna se nin ma nka Choguel fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ M5 la sabu Choguel kɛlɛbaa ye kulu fila ye fɔlɔ in o ye u yɛrɛ dama M5 RFP filanan o ye Musa Traoré ye sabanan tuma dɔ la o ye maa gansan wɛrɛw ye a kɛlɛbaw ka ca kojugu nka Choguel yɛrɛ u ye barosigi dɔ kɛ a ye min fɔ o filɛ. An bɔra an ka réunion la sisan. Réunion daminɛ kabini 17h30, 17h40, 23h40. Ça fait combien d'heures? 5 heures. Ça fait 5 heures de temps. A ye min kɛ bi o de kan ka kɛ en Afrique. Mɔgɔw ma digi o de la quoi. Ni furuku nana mɔgɔw bɛ table renversée u bɛ fara fara. Ne ye min fɔ M5 ɲɛmɔgɔw ye a kɛra cogo o cogo Maliyɛnw ɲɛ banna bi mɔgɔ o mɔgɔ ni ko dɔ kɛra min ma bɛn an ma an kan ka sigi ka a fɔ ɲɔgɔn ye sigi ka fɔ de bɛ ko bɛɛ ban i ye bɛɛ labɛn n'i ye waati bɛɛ kɛ ka mɔgɔw lamɛn ne yɛrɛ kumana 30 minutes dɔrɔn i ye ko caman faamu mɔgɔw kun tɛ ɲɔgɔn faamu ko caman la n k'u ma bi Mali bɛ cogo min na Maliyɛnw bɛɛ kan k'i mobiliser autour du président de la transition ale ka confiance bɛ gouvernement ta bi o confiance Mali peuple bɛɛ confiance bɛ gouvernement in kan o confiance M5 kan ka baara kɛ dɔw ka fara kan don o don confiance min bɛ peuple ni ka gouvernement cɛ confiance min bɛ président ni gouvernement cɛ confiance min bɛ institution de la transition i n'a fɔ conseil national de transition ani gouvernement ni président dɔw ka fara o kan M5 ka mobiliser ni président ko Maliyɛnw ka bɔ su tile Maliyɛnw ka bɔ maintenant jamana taabolo hakilina min bɛ sɔrɔ M5 fɛ ka dɔw fara kan an bɛ ɲɔgɔn da lajɛ chaque 2 semaines ne yɛrɛ bɛ réunion présider pour que an ka se ka ɲɔgɔn faamu ni kumaw dɔ bɛ yen mɔgɔw kana to ka t'u fɔ kɛnɛma ou bien ka t'u fɔ médiaw la mais an ka sigi ka bɔ an ni ɲɔgɔn cɛ l'essentiel c'est que an ka président dɛmɛ bi ka Mali danbe n'a hɔrɔnya a ka se ka sigi a ma yanni transition ka ban transition bɛ ban don min na an ka se ka élection ɲuman kɛ transition bɛ ban don min na o y'a sɔrɔ an ka jamana lakana la transition bɛ ban don min na o y'a sɔrɔ réforme baw kɛra pour que président fura min bɛna sigi
a bɛ baara kɛ ka jamana développer o y'a sɔrɔ réforme kɛra jamana lakana la armée sigira donc ale b'i concentrer ka jamana labaara ka taa notre objectif c'est que ça soit la dernière intervention de l'armée donc an kana transition kɛ élection ko dɔrɔn n'i y'a f'u ye fana an ni CEDEAO je crois qu'an bɛna ɲɔgɔn faamu parce que sisan bɛɛ y'i ka limite dɔn an bɛ ka ɲɔgɔn lamɛn an ka experts bɛ yen u ka experts internationaux ils sont près de 30 an ka experts ils sont à peu près 5 bɛɛ baara la je crois que u ka point de vue bɛ ka surun ɲɔgɔn na quoi donc n'a sera yɔrɔ dɔ la peut-être an bɛ taa CEDEAO fɛ ka résultats présenter peut-être an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu en tout cas an y'a labɛn a mɛnna embargo in fana an kan ka changer ka kɛ opportunité de aw ma ye sisan an ka kɔri an bɛ taa n'a ye Mauritanie port kan dɔ bɛ taa Conakry port kan donc an bɛ ka an ka fɛnw diversifier pour que plus jamais mɔgɔ kana sigi kɛnɛma k'a fɔ k'i bɛna Mali étranger ka Mali fara n'a danbe bɔ mais Maliens k'a dɔn dɔ diminen don CEDEAO kɔrɔ k'an ka bɔ CEDEAO la Mali tɛ se ka bɔ CEDEAO la tan parce que CEDEAO ye Mali den de CEDEAO bɛ sigi don min na le Mali est membre fondateur et puis n'aw ye jateminɛ k'an ka président bɛɛ kabini indépendance fo bi président bɛɛ b'a fɔ constitution bɛɛ b'a fɔ ko Mali ka hami fɔlɔfɔlɔ ye nin ye ka Africains bɛn ka Afrique kɛ jamana kelen donc hali ye dimi dɔn na bi o dimi tɛ se k'a fɔ k'an b'an muti ka bɔ CEDEAO la bi donc o kuma fana an y'a fɔ an ka militants ye an ka ɲɛmɔgɔ ye u k'a faamu hami baw minnu bɛ président la bi ka jamana lataaɲɛ ne y'u bɛɛ expose ye k'a fɔ an kan ka kɛ an ni président ka da ɲɔgɔn na force de changement ka da ɲɔgɔn na u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka armée soutenir a bɛ baara min na a k'a dɔn ko peuple b'a kɔ peuple bɛɛ b'a kɔ kɔmɔbaw minnu faraw de ye je crois que an bɔra vraiment bɛɛ tɛgɛrɛ fɔ ɲɔgɔn ye an b'o to maintenant je vais continuer ne yɛrɛ bɛ to discussion la ni camarade dɔ ye ne ni dɔ bɛ ɲɔgɔn ye en tête à tête n bɛ do an ni dɔ bɛ jɛ en groupe mais je crois qu'on ça puisse se comprendre parce que n'i bɛ ɲɛmɔgɔya la ne y'o fɔ kabini M5 tile le plus important c'est pas les contradictions il faut veiller à ce que les contradictions ne se transforment pas en antagonisme c'est-à-dire a bɛ se ka fɔ ɲɔgɔn kɔ mais a kana kɛ kɛlɛ min ma ka kɛlɛ tiɲɛ a ka objectif baw faut jamais les perdre de vue ne y'o de fɔ bɛɛ ye hali M5 la waati dɔw kun bɛ yen aw jɔnniw hakili b'a la maa caman kun découragera mais ne bɛ to k'a fɔ aw ye rester unis, garder la main dans la tempête, la victoire est avec. Léo de Foubi, M5 là. On va amener les peuples maliens à bon port avec le président de la transition à la tête de notre équipe. Akido Balasali Araba. Chikurbani Musukurabao, Nintuni Sugar Kukala Maigaye, Amina Bitain, Funywe Mbla Romi, Oye Nakuni Masika Ubela Soro, Gamomed Ali Bachi, Ale Kumana M5 yɛrɛ dama u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya kan a ye nin fɔ a tɛ dɔgɔ furancɛ kelen bɔ fɔlɔ n'o tɛ Sugar ye kuma min fɔ o bɛ ɲini ka dɔw furancɛ fila bɔ bi an ka Mohamed Ali Bacili an k'ale fana lamɛn. Ayiwa bɛnbaliya bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ mais a fɔ adamadenw ka bɛnbaliya tɛ a fɔ kɛlɛ bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ an yɛrɛ kun an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o tɛ an bɛ se k'a fɔ dɔrɔn an ka yecogow ma kɛ kelen ye an ka faamuya cogo ma kɛ kelen ye taabolo comité ka kan ka taabolo mun ta tɛmɛsira mun ni comité ka kan ka ta an bɛ don min na i ko bi pour que an ka se ka baara kɛ parce que ni ko comité stratégique a bɛ sigilen M5 RFP de tɔgɔ la M5 RFP ni n'an jɛra k'a sigi ɲɔgɔn fɛ an y'a jate minɛ a ka kɛ jɛkulu de ye jɛkulu mun n'a bɛ a hakili jakabɔ Mali yɛlɛma cogo la ka se ka na ni Mali kura ye Mali ka kan ka baara cogo di pour que an ka se o Mali kura ma mun ni mun ka kan ka boloda k'o baaraw ɲɛfɔ an ni jamanadenw cɛ an ka se ka se o yɔrɔ la mais M5 RFP ni a b'a fɛ ka yɛlɛma in nati alors il faut que ɲɔgɔn faamuya ka k'a kɔnɔ dɛ ŋaniyaw ka da kɛnɛ kan kumaw ka fɔ hakiliw ka falen falen bɛɛ k'i hakilina di a bɛ fɔ o ma débat ye mun ye e b'i hakilina di ne bɛ n ta di mɔgɔ wɛrɛ b'a ta di an b'u ɲɛsin ɲɔgɔn na an b'a fɔ laban na an ka faamuya sɔrɔ an ka kan ka taa ni taabolo mun ye an bɛ bɛn o kan k'o fɔ nka sisan o tɛ yen o débat tɛ yen
ka kumaw falen o tɛ M5 kɔnɔ sisan yɛrɛ a b'i komi kumaw basigilen tɛ M5 yɛrɛ hakilina kan puisque M5 yɛrɛ t'a hakilina di o gouvernement bena ɲɛfɔli mun ye kɛ M5 a ka baaraw kan M5 ɲɔgɔn ɲɛ y'o de ye gouvernement kana a ka baara dɔ ɲɛfɔ kɔma segin don ale b'a ka baara la a b'a ka kɔma segin kɛ bɛɛ b'a dɔn hali mɔgɔ mun tɛ misiw min yɔrɔ la i b'a dɔn ko galama tɛ bɛɛ b'a dɔn gouvernement baara kɔni o tɛ bi ye o ma daminɛ bi la o temps tɛ mɔgɔ bolo k'i b'o ni fɛn wɛrɛ jɛ ɲɔgɔn fɛ k'i bɛ se k'o fila bɛɛ kɛ i sago la a ka ɲɛ a ka dafa i bolo ka M5 baara kɛ k'a dafa i bolo ka premier ministre kɛ k'a dafa i bolo bɛɛ b'a dɔn a tɛ se ka kɛ anw donna gouvernement kɔnɔ an b'a baaraw don réunion tɛ ban sigi ka fɔ tɛ ban premier ministre bɛ yɛlɛ a bɛ taa président fɛ a b'a ka bureau la a bɛ ministre reçoit a bɛ ambassadeur reçoit a hakili bɛɛ bɛnnen bɛ o dossier de ma n'i ko ale yɛrɛ ye ko o tuma la k'a ka dɔ wɛrɛ fɔ ko M5 kɛ ayi a bɛ gouvernement in de kɔnɔ o de fana ka kan anw yɛrɛ b'a fɛ ale ko de kɛ minɛ puisque ni danaya dara M5 ka k'a bila o la o jɔyɔrɔ a k'a fa fo k'a dafa mais a kana fɔ a b'a ni fɛn fara ɲɔgɔn kan o fɛn ka taa tiɲɛ a bolo an b'o o kɛnɛ de kan sisan an tɛ se ka ɲɔgɔn ye an ka kuma Mali kura yɛrɛ kan an bɛ kuma la gouvernement ka baara de kan an bɛ kuma la gouvernement ka kunnafoniw de kan ale bɛ kunnafoni di cogo min u bɛ baara la cogo min ko anw da t'o la o kɔni ye dɔrɔn a bɛ ko dɔ kɔma segin ma mais M5 fana ma sigi o kama o M5 kun b'a ka baara la a ye kɛlɛ mun kɛ gouvernement tun b'a ka baara la an ma gouvernement in soutenu parce que o ka baara man d'an ye an b'a fɛ gouvernement mun bɛ yan sisan n'o bɛ an tɔgɔ la o ka baara kɛ an k'o soutenu o ka baara ka di an ɲɛ mais o kana an bali anw yɛrɛ fana ka baara M5 k'a ɲɛsin Mali kura la k'a ɲɛsin an ka ɲinifɛnw na an ka se k'o de fɔ minɛ o ni transition dɔrɔn tɛ bɛn o kuma ka bon transition kelen ma a baara ɲɛɲinini ka bon transition kelen ma donc mais ni M5 dɛsɛra k'o kɛ a ye jamana nɛgɛw puisque a ye kɛlɛ kɛ k'a bɛ n'o de kɛ mais bi an dɛsɛlen bɛ ka sigi yɛrɛ ka o baara ɲɛ sɔrɔ parce que minnu taara gouvernement kɔnɔ olu ko k'u tɛ M5 di mɔgɔ wɛrɛ ma mɔgɔ wɛrɛ tɛ don a kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ baara kɛ ye n'olu tɛ nka gouvernement b'u bolo o tuma misi ko sonsan fila n'i ko i b'a gɛn ni m'i kɔlɔsi a fila bɛɛ bɛ taa k'i dan parce que a gɛncogo tɛ dafa a fila si nɔfɛ o tuma M5 bɛna i sigi ka gouvernement lajɛ a y'a yɛrɛ ko fɔ jamanadenw ye k'a ɲɛsin minnu na a bɛ dɛsɛ k'o kɛ wa kuma bɛ yen de alors olu dun bolo dɔwɛrɛ tɛ yen olu b'a ɲɛna k'a fɔ n'u tora M5 nin kɔnɔ o ye garantie dɔ de ye olu bolo gouvernement na peut-être ka sɔrɔdasiw yɛrɛ denmisɛn minnu ye fanga ta olu fana ka garantie de y'o ye pour que denmisɛnw kana s'u ma wa an t'a faamu n'o tɛ i ka baara i b'a dɔn o ye gouvernement ye baara wɛrɛ min tun bɛ M5 kɔnɔ ni gouvernement baara tɛ n ka y'o kɛ ɲɔgɔn fɛ mais bi M5 yɛrɛ réunion tɛ se ka daminɛ ni 5h30 ma se fo gouvernement mɔgɔw ka tila u ka baaraw la o yɛrɛ fana o bɛɛ yɛrɛ tɛ se ka na nka o sigilen bɛ M5 kɔnɔ mɔgɔ wɛrɛ tɛ don u nɔ la mɔgɔ wɛrɛ tɛ baara in kɛ M5 yɛrɛ ka kan ka ɲɔgɔn ye kuma mun ni baara mun kan o kuma tɛ ɲɛnabɔ M5 kɔnɔ dɛ o bɛ labɛn primature de la ka ordre du jour dilan ka n'a di an sigilen ma o tuma an ma kɛ M5 ma kɛ gouvernement ka baara kɛ den ɲɛfɛ wa a da tɛ kuma la mais baara de bɛ ta ka n'a d'a ma k'a ɲɛfɔ a ye non o y'olu ka taabolo n'u ka faamuya cogo ye anw k'o tɛ bɛn u ka to gouvernement kɔnɔ u ka baara kɛ f'u se dan f'u fanga dan an b'u kɔ an b'u dɛmɛ puisque an ko transition de an m'a fɔ n'anw yɛrɛ tɛ transition na a kana marcher anw bɛ transition marcher li fɛ hali sini denmisɛn minnu nana fanga ta o ye transition kuma sɔrɔ M5 kɔnɔ fɛn caman bɛ u b'a sira kan FMT u y'a sɔrɔ M5 kɔnɔ an ka don memorandum kɔnɔ dɔrɔn a bɛɛ b'a kɔnɔ donc ko o transition nana k'i b'i kun fosi ko ni ne tɛ transition in na ne m'a ta ni mɔgɔ wɛrɛ de y'a ta ne b'a tiɲɛ de non an t'a fɛ a ka tiɲɛ an b'a dɛmɛ a ka marcher mais a ka marcher k'an to an yɛrɛ la an kana falen ka taa kɛ gouvernement ye an kana falen ka taa an sigi gouvernement mɔgɔw ka laɲini n'u ka taabolow kɔnɔ u ka laɲini n'u y'a sara n'an b'u dɛmɛ de mais u tɛ se k'an ka laɲini bali olu ka laɲini kama transition laɲini bɛ gouvernement sira fɛ transition laɲini fana bɛ yen awa
M5 ka laɲiniw kɔnɔna fɛ. Donc bɛɛ k'i ka laɲini ta an ka ɲɔgɔn dɛmɛ u la an k'u dɛmɛ u k'an dɛmɛ mais u kana fɔ an ka laɲini an k'a da kɛrɛfɛ ka tugu u ta kɔ o de b'a ni ɲɔgɔn cɛ an ka kuma in bɛɛ kɔnɔ an y'o de fana fɔ an b'aw kɔ an b'aw dɛmɛ an bɛ transition an b'a fɛ a ka marcher puisque n'i ye fɛn min bɔ i da la k'a ɲɛsin jamana la n'o fɛn ala y'o latigɛ n'e ko n'e sen t'o la k'i b'o kɛ o fɛn tiɲɛni ye o kana ɲa ala yɛrɛ bɛ ba i la. Donc transition an bɛ ala deli a ka marcher parce que an y'a ɲini Mali de kama Mali ma tunu ala y'an sɔn transition na a y'a jɔyɔrɔ kalifa minnu na o fana y'ala ka latigɛw ye o tuma an minnu ye transition fɔ an da la k'an k'a kɛ ka Mali labɛn kura ye o tuma fɛnw ka fara o mɔgɔw kan de k'a ɲini o labɛn ka kɛ sabati kɔnɔ o labɛn ka kɛ ɲɔgɔn faamuya kɔnɔ o labɛn ka kɛ fana i ko an y'a kanu a ka kɛ cogo min a baara dilen bɛ minnu ma u k'i ɲɛsin o baara la sa u k'u farikolo n'u hakili bɛ bɛn o ma anw fana bɛ M5 kɔnɔ an b'u dɛmɛ o la mais o fana k'an dɛmɛ an fana tun bɛ hakilina wɛrɛ minnu ɲini ka Mali kura dilan an k'o hakilina an ka tɛmɛ ni o ɲinini ye ani o ɲaɲinini ye M5 kɔnɔ mais ni M5 tɛ se ka baara kɛ fo ka na olu ka kuma kɔlaseginw na mais M5 bɔra a jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min tun b'a la yanni i bɛ k'a ka bi o tɛ nin ye plutôt yanni i bɛ k'a ka bi contrat tun tɛ k'a ɲɛ o an tun b'an ka laɲiniw de kɔnɔ. Donc ka taa gouvernement na o dɔrɔn t'an ka laɲini ye dɛ ka Mali kura yɛrɛ dilan o de y'an ka laɲini ye donc ni gouvernement y'a yɔrɔ dɔ ye olu k'o baara ka ɲa an bɛ tɛgɛrɛ fo kun an b'a fɔ alhamdulilayi ala y'an sɔn maaw la mun bɛ k'an kunna wolo gouvernement kɔnɔ anw fana bɛ ala deli an ka kunna wolo dɔ fana labɛn M5 kɔnɔ ni M5 fana hakilina ye gouvernement k'o faamu k'an dɛmɛ a la an b'o de fɛ k'o b'a yira ko kuma in gɛlɛyara a gɛlɛya dɔ kɛra mun ye anw y'a yira dɔrɔn k'a fɔ comité stratégique ni président minnu tun b'a kunna o président de kɛra premier ministre k'ale yɛrɛ président in to comité stratégique kunna a k'u de minɛ ko fo ka bɛnkan sɛbɛn de dilan gouvernement ni comité stratégique cɛ minɛ o y'a sɔrɔ ale tɛ gouvernement na ko fo k'o de dilan hali n'an tɛ gouvernement na denmisɛn minnu ye fanga ta u k'a dɔn an ka kɛlɛ de ye nin bɛɛ nati donc fo sɛbɛn dɔ ka dilan bɛnkan de ka kɛ o ka kɛ bɛnkan ye gouvernement ni comité stratégique cɛ an ka hakiliw falen falen u bɛ baara mun na an bɛ se k'u dɛmɛ cogo min anw fana an ka ye ɲɛna ye cogo min ye o fana ka se k'o faamu anw m'o fɔ o an bɛɛ de jɛra k'o fɔ n'a fɔra ko baara dira anw yɛrɛ ma ɔ sisan gouvernement o ni comité stratégique cɛ o bɛnkan papier an ma se k'o sɔrɔ donc gouvernement kelen b'a ta kɛ a mana na mun fɔ an ye o don donc ɲɔgɔn ye minnu bɛ kɛla comité stratégique la an t'a fɔ réunion don dɛ an b'a fɔ ɲɔgɔn kunbɛn don an b'u kunbɛn gouvernement kana kuma dɔ fɔ an ye réunion tɛ o n'i ko réunion hakilinaw de bɛna falen ye n'i ko an ka taa ɲɔgɔn kunbɛn ɔ i bɛ mun kunbɛn hali n'u nana wulada fɛ fɛn kɛra de min de taanba t'u bolo mun b'u da i b'o de lamɛn u bɛ wuli ka taa u b'a fɔ sini baara b'an bolo ou bien rendez-vous b'an bolo hali discussion tɛ o sigikafɔ ni ɲɔgɔn ɲɛ tɛ kelen ye o donc an tun bɛ ɲɔgɔn ɲɛw de kɛ comité stratégique fɔlɔ kɔnɔ o tun ye ɲɔgɔn ɲɛ minnu ye kun b'a la a kun bɛ fɔ an ye yan'an ka se yen an bɛ miiri an ka kan ka taa kuma minnu fɔ a kuma in a ɲɛsinnen bɛ mun na nin gɛlɛya bɛ se ka bɔ a kɔnɔ an bɛ bɔ o gɛlɛyaw kɔnɔ cogo min an b'o bɛɛ dɔn mais bi ci bɛ bila i ma dɔrɔn k'i ka taa ko ɲɔgɔn ɲɛ bɛ yen hali a kun tɛ f'i ye fɔlɔ i mana don olu yɛrɛ mana kun mun sɛbɛn ka na n'o ye u b'o de f'i ye ka taa an b'a fɔ o tɛ comité stratégique ye o kɔni i welela de ka taa kuma sara i la n'o tɛ ɲɔgɔn ɲɛ tɛ réunion ani rencontre tɛ kelen ye anw tun bɛ réunion de dɔn comité stratégique kɔnɔ an tun tɛ rencontre dɔn rencontre o tun ye mɔgɔ minnu bɛ bɔ kɔfɛ ka na an n'u bɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ɲɛ an n'u bɛ ɲɔgɔn u bɛ na an b'u kunbɛn ou bien an bɛ taa u b'an kunbɛn o ye rencontre ye mais ni réunion bɛ min anw ɲɛ tɛ réunion na puisque anw tɔgɔla kuma t'a la olu ka lakalikan kumaw de b'a kɔnɔ o y'a yɔrɔ dɔ ye jamana kalifara an na tuma min an ka réunion ka kan ka caya k'a fɔ baara dira an ma sisan de kunun baara kun t'an bolo mais a dira an ma sisan minnu bɛ baara la an k'u dɛmɛ mais an kana sigi dɛ f'an fana ka hakilinataw de caman ɲini sa k'a kɛ ka minnu bɛ baara la k'u dɛmɛ n'a ye réunion ye siɲɛ kelen kunɲɔgɔn kɔnɔ a bɛ daminɛ 17h30 yɛlɛma ni yɛlɛma tɛ fila ye yɛlɛma kɛra dɛ mais est-ce que yɛlɛma mun don a ka ɲi M5 ma wa n'a ka ɲi gouvernement ma an bɛ tiɲɛ fɔ a ma ɲi M5 ma
donc ni gouvernement sigira ale kana kɛ sababu ye ka M5 bɔ da la ka M5 ka ko nagasi k'a dɔgɔya k'a jɔyɔrɔ dɔgɔya kuma kɔnɔna na an ma bɛn o kow fana la donc ɲɛfɔli de bɛ taa k'a ɲɛ mais donc anw bolo waati mun na anw tun bɛ se ka na ni laɲiniw ye k'an hakili jagabɔ ka tɛmɛ sira kuraw ɲini pour que Mali kura ka sigi sen kan o waati jɛyana sa dɛ sisan an tɔ kɛra an bɛ taa lamɛnli de kɛ mais an niyɔrɔ kuma t'a la an niyɔrɔ kuma tɛ yen lamɛnli mun bɛ kɛ fana o bɛ kɛ dɔrɔn k'a yira k'a fɔ awa M5 fana b'a la dɛ mais ne m'a fɔ M5 t'a la dɛ mais u k'an bila an ka niyɔrɔ kuma fɔ u bɛ gouvernement kuma fɔ u yamaruyalen don n'o ye anw tɛ se k'u bali k'o fɔ mais est ce que kuma wɛrɛ t'anw bolo ni gouvernement ka kuma lamɛnli tɛ wa o tɛ tiɲɛ ye o tɛ tiɲɛ ye jamana wɛrɛw la i bɛ nin n'a situation façon ye hali maa mun bɛ nin tɔn façon ɲɛfɛ ni baara dira ma gouvernement kɔnɔ o bonya kama a yɛrɛ de fɔlɔ bɛ démissionner ka bɔ a jɔyɔrɔ la nin tɔnba façon kɔnɔ pour que danaya ka da mɔgɔ wɛrɛ kan baara ka se ka continuer mais a fila bɛɛ i t'a bila i nɔrɔ la n'anw kumana ko place ko don k'anw de bɛ jɔyɔrɔ ɲini na mɔgɔ min ko jɔyɔrɔ fila k'a kelen b'a ta ko da tɛ maga kuma la o ka place ɲini ko tɛ fɔ ne ta bɛ fɔ ɲɛ mun na ni n t'a fɔ n b'a fɔ o tuma i sira n'a ɲɛ dɛ ou bien a bɛ dɔɔnin d'i ma i b'o dun quoi b'i ma kuma kan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye a tɛ bɛn